pour la cause africaine. Merci. Merci infiniment. Il ne tient qu'à Ninkala, voix de l'Amérique. Minya Lassiampi, Oyeka for Anga Jamana Saba, Burkina, Ani la Guinée, Ani Mali. O Jamana Sama, ni ala barka, Ulu Asro, Jamana Nyemaube, Uluka Jamana Nunyafabi, Nuluka Hakilnata, Nuka Hami, Ope Kuntlana Kilende, Miyaka Frafina, Kanga Jamana Surunya Nwana. Ka ko boloda munum se ka lafiya ani lakana nati anka jamana kono ka ko fana boloda min ba to an yɛrɛ an bɛ fɛ ka décision minnu ta an ka se ka ta ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw mana gɛrɛ dɛsɛ kan kan donc o de hukumu kɔnɔ bi an bɛ yan k'a fɔ ko Burkina ani Mali ani la Guinée k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw fana colonel Assimi Goïta capitaine Ibrahim Traoré ani colonel Mamadi Doumbouya y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an saba bɛɛ an bɛ pouvoir de transition de la n'a bɛ fɔ o ma ko furancɛ fanga donc pour que o furancɛ fanga in ka se ka taa ɲɛfɛ an bɛ fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn na ka hakili falenw kɛ k'a lajɛ gɛlɛya minnu b'an kan o gɛlɛya ninnu bɛ wuli cogo di pour que an ka jamanaw bɛ lafiya sɔrɔ pour que a bɛ fɔ min ma ko retour à l'ordre constitutionnel kalafiliw ka kɛ pour que fanga kura ka sigi mais an ka hakilinata ani jamana caman bɛ an da fɛ ani jamana minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a tɛ kelen ye kuma bɛɛ parce que an ko bɛɛ k'a lajɛ de mun de y'an lase nin gɛlɛya kɔnɔ f'an ka ɲini k'o de faamuya an ka jamana caman bɛ yen nɔ fagaliw bɛ kɛ terrorisme bɛ yen insécurité bɛ yen nɔ o ye gɛlɛya nati an ka jamana caman kɔnɔ o y'a to fangaw yɛrɛ binna dɔw la fana a bɛ fɔ ko min ma ko mauvaise gouvernance jamanaw ma fangaw ma exercer ni tilennenya ye o fana ye problème wuli donc an ka hakilinata ye de f'an k'a lajɛ sisan ni baara bɛɛ kɛ an k'o condition ninnu bɛɛ lajɛ jamanaw ka dɛmɛ parce que a kana fɔ dɔrɔn ko k'a fɔ a ye boli ka taa a ye élection kɛ a ye nin kɛ k'a sɔrɔ n'aw ma sécurité nati n'aw ma lafiya sugu dɔw nati pour que mɔgɔw yɛrɛ ka se ka sigi ni fanga minnu sigina o fanga fana ka se ka kɛ jɛlenya na n'a bɛ fɔ bonne gouvernance pour que sini ma sinikɛnɛ sɔrɔsi dɔ kana wuli jamana ninnu kɔnɔ o kana fanga ta tugun donc an ka hakilinata ye f'an ka hakili fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛ baara min boloda sisan nɔ La Guinée bɛ k'a kɛ cogo di Mali bɛ k'a kɛ cogo di Burkina bɛ k'a kɛ cogo di an bɛ avancer cogo di an ni an jɛɲɔgɔn minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye UEMOA CEDEAO Union africaine n'an ka jɛkulu tɔw an n'olu bɛ se ka kuma k'a fɔ cogo di pour que k'a f'u ye gɛlɛya min b'an kan f'u ka ɲini de fɔlɔ ka gɛlɛya in faamuya ko ni gɛlɛya faamuyara o tɛ se ka sigi fana k'an kɔnɔ ko fo n'a ɲɛnabɔra wagati min fo dɛmɛ de k'a kɛ o dɛmɛ tɛ dɔrɔn ka élection dɔrɔn organiser Mali ni Burkina par exemple an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ an ka armées bɛ guerre de la donc mais an mago bɛ dɛmɛ teliman min na o tɛ ka na mɔgɔw b'a fɔ an ye dɔrɔn a ye élection kɛ mais san'o ka fɔ ka dumuni di mɔgɔw ma o ka kɛnɛya d'u ma donc an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilinata an ka hakili falen ko la comme an bɛ transition na élection ko ni gouvernance ko kɔfɛ an ko k'a lajɛ sisan nɔ an bɛ se k'an ka jamanaw lagɛrɛ ɲɔgɔn na cogo di k'an ka jamanadenw lagɛrɛ ɲɔgɔn na olu hamina ko ye min ye an ka se k'o ko la taa ɲɛ o de k'a fɔ an bɛ se ka intégration avancer an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo di pour que u ka baara kɛ ɲɔgɔn siraw par exemple ka chemin de fer bɔ Conakry fo ka na Wagadugu ye o bɛ se ka kɛ cogo di siraw bɛ se ka dilan cogo di ni Burkina mago bɛ pétrole ni électricité ni fɛnw na o bɛ se ka na cogo di an b'a dilan an ni ɲɔgɔn cɛ donc an b'a fɛ k'a lajɛ an bɛ se ka intégration kɛ k'an ka développement k'o fara ɲɔgɔn kan cogo min pour que an ka se ka baara ka lafiya nati an ka jamana kɔnɔ mais ka aussi ka balimaya ani kelenya sabati an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ donc o de y'an ka jamana ɲɛmaaw olu ka hakilinata ye an ye ɲɔgɔn ɲɛ min kɛ a ɲɔgɔn ɲɛ ma kɛ mɔgɔ si contre la mais a kɛra de pour que an bɛ baara min na an ka se ka hakili falen k'a la an bɛ mɔgɔ minnu kuma ɲɔgɔn ɲɛ parce que kuma fanba dɔ fana ye k'a fɔ ko sanction ni fɛnw sigira an ka jamanaw kan bon n y'a yira k'a fɔ sanction ninnu ta solution ye o fo an ka sigi de k'a lajɛ dɛmɛ bɛ se ka k'aw ye cogo di pour que gɛlɛya min nana aw kan o gɛlɛya bɛ wuli cogo min donc an b'o de kuma na k'a fɔ o bɛɛ bɛ baara nɔgɔya mais ni solution tɛ mɔgɔ an yɛrɛ b'an jɔ an jɔyɔrɔ la mais fo tɔw fana ka se ka faamuyali k'a ko la donc o de la an y'a décider sisan an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ min kɛ ani tɛ tile kelen ɲɔgɔn ye an bɛ jɛkulu de sigi sisan pour que an ka se ka ɲɔgɔn ye an ka jamana ɲɛmaaw ka niveau la an ka ministres ka niveau la an ka ambassadeurs ka niveau la an bɛ ɲɔgɔn yew boloda
an ka jamanaw kɔnɔ an ka ambassadeur minnu lasigiden minnu fana bɛ kɛnɛ ma ci bɛ d'olu fana ma pour que ko kuma tɔw fɛ bɛɛ k'a ye fana ko Mali Burkina ani Laginɛ an bɛ ka baara kɛ an ka jamanadenw ka hakilina de la an tɛ ka baara kɛ mɔgɔ si wɛrɛ ka hakilina na donc o de y'an fara ɲɔgɔn kan bi an y'a yira fana k'a fɔ an bɛ ka baara min boloda ko kura tɛ parce que depuis an ka jamanaw sigira an ka jamana ɲɛmaaba dɔ sigira n'a bɛ f'u ma ko père fondateur ani leader historique Modibo Keyita ninnu Thomas Sankara ninnu ani Ahmed Sékou Touré ninnu olu bɛɛ de tun y'a sigi k'a fɔ ko farafinna an ka fara ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ fana an ka jamana ninnu an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an niyɔrɔ ye min ye an ka génération bɛ se ka min kɛ pour que ko lata ɲɛfɛ o fana ka se ka kɛ ne hakilina t'a la an ye minnu fɔ sisan nɔ o ye an ka jamanadenw caman ka hakilina ta ye pour que an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na donc o de ye bi ɲɔgɔn ɲɛ ni kuntilenna ye an fan fɛ donc an bɛ ala deli an b'an ka jamanadenw n'an teriw deli u ka faamuya o cogo la u k'an dɛmɛ pour que an ka se ka lafiya ani lakanani ko lasegin an ka jamana kɔnɔ k'an ka sigidaw yiriwa k'a lajɛ fana ni kalafili bɛ kɛ an ka se k'a kɛ a ka kɛ tilennenya la ni président minnu bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ n'olu sigira an bɛ ala deli de mɔgɔ wɛrɛ kana na olu bɔ yen mais olu ka mɛn yen nɔ pour que ka lafiya na an ka jamana kɔnɔ.